Mali sɛnɛntɔlanta cɛ kɔrɔbalen ko kun kan club fila minnu ka kan ka yɛlɛ première division na san wɛrɛ 2023 2024 saison na olu dɔnna kabini dɔgɔkun tɛmɛnen. Poule tun ye fila ye, kelen tun bɛ Kayi poule A, poule filanan o tun bɛ Gao poule B. Kayi Union Sportive Buguba n'a bɛ wele US Buguba Kulukoro Ligue tɔgɔ la ale de yɛlɛla. Kayi Ligue de tun ye poule A jatigi ye. Ligue 4 ŋana minnu tun bɛ yen Kulukoro, Segu, Sikaso, Kayi jatigi ani Kidal a bɛ nimisiwasa sɔrɔ. Dr Musa So Kayi Ligue ɲɛma ka fɔ la. Dr Musa So bɛ VOA lasigiden Isa Bacili ka kuma barani na. Baara in daminɛna ɲɔgɔn faamu kɔnɔ ka yɔrɔ labɛn u ye, u nana alhamdulillah u bɛɛ installé u ka yɔrɔ la. Gɛlɛya foyi ma don a la. Terrain d'entraînement dir'u ma, u ka restauration bɛɛ sigira sen kan, hébergement, déplacement à l'interne, équipe bɛɛ bɛ se ka fɔ alhamdulillah u y'o fɔ an ye siɲɛ caman. Min ye sɛnɛntɔlanta ɲɔgɔndanw ye dun. Dr Musa So Kayi Ligue ɲɛma a bɛ Isa Bacili VOA lasigiden ka kuma barani na. Hali n'a y'a sɔrɔ Dr Musa So ka laɲini tun ye FC Simo n'o ye Kayi Ligue cɛbɔ ye u ka ŋanaya sɔrɔ. Bɛɛ kun nana ka se ka kɛ champion ye, mais bɔlɔntan y'a yira cogo min na dɔw kun labɛnnen don ka tɛmɛ dɔw kan. An yɛrɛ ka poule la an kun bɛ se k'a fɔ première division équipe fila kun b'a la minnu delila ka yɛlɛ, n'o ye Buguba ye ani ATR de Kidal. An kun ka hakilina ye mun ye an yɛrɛ ka équipe n'o ye Simbo ye u ka yɛlɛ première division na ɲina, parce que ni montée bɛ kɛ a bɛ kɛ n'o hakilina fana ye i ka équipe ka se ka évoluer i ka yɔrɔ la cogo min na a bɛ se ka supporter kosɛbɛ a ka yɛlɛ. O ma se ka kɛ, mais an ye leçon caman sɔrɔ a la, an ye expérience caman sɔrɔ a la. O a kɛra Kayi a kɛra yɔrɔ wɛrɛ donna nataw la. Kayi représentant na yɛlɛ première division na inchallah an ka laɲini y'a ye ka équipe filanan sɔrɔ. An bɛna baara bɛɛ ko la. Dr Musa So ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Kayikaw bɛɛ ma u ka wuli ka jɔ la. A bɛ Isa Bacili VOA lasigiden Kayi u ka kuma barani na. An ye nin baara in kɛ an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la. Bɛɛ wulila k'i cɛsiri. An bɛ an ka autorités fo, an b'an ka dugutigiw fo, an bɛ acteur de football bɛɛ fo, bɛɛ y'an dɛmɛ nin baara in na. Nin tɛ ligue dɔrɔn ka baara ye, nin ye Kayi bɛɛ de ta ye. An ye welewelekan se fɛn fɛn ma bɛɛ bɔra ka an jaabi. Ka fara US Buguba kan min ye poule B ye Gawokaw fɛ yen, Arsenal Talent Sport Koro n'a bɛ wele ATS Koro ale de yɛlɛla. ATS Koro de ye Gao poule ɲɛmaya minɛ ɲɔgɔndan kuncɛlen. A yɛlɛla première division na Mopti Ligue tɔgɔ la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré ka laseli don.